رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تغيين على في كبوا شيطان دعالين تورما شيطان مي بنا على يا يرما جيا كبوا إيرلا كان سين الله تعالى تبارك ما يعلم يكو دمنه ني الله تعالى إن بيكو لبا ككشين نما دلو على في ككيرا نيونسر بالكا معلم الإنسانية أدم ديا كرامو كرامي نانا دانفن بلا جلن كهينا كما وأبيان يمريا كتا anga hera be ko mununa ka an laddi kabo ko ma ko munu mai amma jiana wa mai amma lahara kira ko ange femunu ke anga nyebo de la jiana ya anga hera bo de la lahara amma de la fa la ke kishike kira inka na so mo san ma na ka saba nyuma ani na fetu ko baga nyuma fuka ta se jodo mala ke ne yawiye o chala na mbora ambo bedo kira manto ya la ka de la fa la ka hina na ka kishina ka barka la ko jidi na o klingile na bela jelenka nawafili Ramadan ama fili shungalo nafla dili kene niye osanga sele yani angedo anga bishu ina nafla wirdu min kanga ke arakan hake min kanga sele kala min kanga kala yani ango di amba hakili jigi kafo ambe wati belebele kono no ye sungalo chamancha yorowi sungalo tle tan nani do kasa tle tan sabado ma kata se fo tle tan flana laboma ni wati belebele bawi wati udo ala ye kabako ke ala ab kabako belebele ba do mi o ya ala kira modin folo ka bangini ale kira ka be sungolo tle tanduru doma el imamul hasan ala kira modin folo o de ni chenyi wa ale de ye islame o ka khalifa durunai o koro abubakar siddiq omar usman ali olu kofe chemi nana Islamia ka kalifaya la o de ninche bilebele banye Imamul Hussein ale de arjina funangenu ka nyemogo ala kirabba kala kalnona al Hasan wal Hussein sayyida shabab ahli janna ko arjina kona de funangew u beka nyama ko o ye ninche inde Imam al Hasan insha Allah sigida wara amina kuma ninche nka fusamanchiya doka ka wala le fitini ka wiye ni ala ye sigida wera yira anna yano che amina shuina nafla diawma bitu ye sungalo tleta ani sabai koroshini ye tletan nani doi tletan nani shu o nafla o de flani bishuina ashru rakaatin arakanta salam bla ko duru se arakan fla ibe salam bla arakanta salam bla ko duru a kelen bebe fatiha kalan shenkele arakan kele fatiha kalan shenkele suratu nasr no iza jaa nasrullahi wal fatuh wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban ni surai ambora kamin kalan sayba kalan shen wolonvla ibe zikru minke ni salamu nannam duruna blalaife ode ya tawabu ibo kuma den tanga seki shenkeme mi sega kan sungalo shu tannani shu no ye bishu inai obi ben arakan tama salam blako duru arakan kele fatiha shenkele suratu nasri no iza jaa nasrullahi wal fatuh shen wolovla okuma na fe be zikru minke ya tawab shenkeme na ya ke alaka minene na okelingilena bela jelembulu amba fu ka walimando aka nyama dalla ne sangaina kana oka teleso mandima TV shirfila aya sogolen to ala atifo awjigi ko janko ne sungalo belebele in konnana ka oblasira na oka dina la dilikawnye
k'aw bilasira aw kan ka wirdu minnu kɛ aw kan ka zikru minnu kɛ aw kan ka waleya minnu caya nin bɛɛ bi lasa aw ma a bɛ nin bɛɛ sɔrɔ teleso kelen min sanfɛ TV Sirifila don ka kuranɛ walawala aw ye ka kɔrɔ walawala aw ye sunkalo belebele in kɔnɔ an karamɔgɔ ye Seyid Sharif Usman Madani Hayidara ale bɛ o kɛnɛ sigi an ye nin tele belebele in sanfɛ diɲɛ don o don sugurudun waatiw la ani wuladafɛlaw fɛnɛ na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka foli la kumaba di an ka cɛkɔrɔba ma n'an ka sababu ɲuman Seyid Sharif Usman Madani Hayidara Bangoni Kuluju la an b'a fo nin waati in na ka waleɲuman dɔn k'a fɔ diɲɛ waati wɛrɛw bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان